ne donen be junubula wal khataya gudala modo na ala kirama chokorobado ako ale ko ni ka junubu chara ka filma ko chara fo amana ke nema flanga fiani ala e foi la mo fi foi fara ala kan kabiru waati min ye ala don ma fi fara kan fama hali inda Allah ndara ala la yala ne ga la bi chogodi ala ro fa anzala Allah ko ta'ala ala yeni aya injigi odela ngani korote anga farnya alama kan jajo ala la ka junuma ko ke ga ala ko ke ko sabu kanti kafiriya otere ala kada ko la yazni zani huwa mu'min ay ba walik chamanye singata jinu kelama de aw bismillah Allah ala la yaghfir ala diyafa yusraka ugaflanga fiha bi ni alai wa yaghfir ma gabi finyafa duna zalika min biflanga fiha jukuru liman mu'ma yasha na ya fingano tigila moye wa man mauma yushrik no de flanga fiha billahi ni alai faqad Allah abado tigi filila dalalan filila baidan no yoroka janchena yaduna flanga fiha fin no mantiri ala ya fubra ko no yoro chama kama bali kabama ka fen wani batu ka fara alaka walma ka fen wani batu ka ala toye ya fam walma kasiri idu sukunna ko mu'assiru be nobo ba were be walma barakela were be min ti alay nunde flanga fewe kuma bakun ba fula ni e fen fara alaga ifilla filila min ga janchena ko jugo nam yaduna kafiru te fo wele nunihi na magena alay illa inasan fo musomaunde wa yaduna wabkullata ani uzza ani manata uga qabla bannum benu ga bolu de kundo uyero gu wele ko musomaunde nin qabla masir kasa masine uga musomanye ni mfe masine uga batu fe ngunye musomaunde naloma ya kama shedanu mfana bi kuma ukunna na goyi aw maminu ngibele ma ko la na fo ma ku kahlatu nubinu kungo fo ulwe ni awa bolim gogora shedanu bi kuma ulwe o be kuma ni kodo ye ado bi bo asrafi o be ga sabe ga mato lafli kadafi nam yaduna ute foi bazo illa shaytanan o shaytani de maridan ni o kanga gele lana Allah ala shaytani ndanga wa qala shaytani go la taqdanna nasiban wallahi nabi niro sumina min ibadika kamini ala ka jonna mafrudan no dandigelendo kadimma wala udillannahum wallahi mi ika jonno lafili ni waswasili wala umanniyannahum men nyama ya janyalla sabadu duskuna ulannata nyama ya janyalla wala ba ko murannahum ko nyama ya kununinte kolosilite otige bile nam wala ne murannahum nyamariya falubattikan adana billa man al-an'am ga sugono baun tlo tige wala murannahum ko ni bahira zuwe ni labla leme boluwe ni mbagai magana yelaka magana sama alabla lembe anga mawi uyo bege ga teme odu haram de nam wala ne murannahum nyamariya fala yughayyirunna khalaqa billa man Allah ga alaga dali fale wa man nyalay minda da chugo minna ikado ka fobo o fadi na zura lay udali manade ka ubo fale ni kafiyai ni ala fe min daga ubo fale ni harameli walma uyere fare golo chugo yaw ala uda chugo ya minna uba fa ku yero ja ko ya elema tumadula ene produit do yere la e ma finye inde ku ngani ema
ika kenya bola fay fargolo fiam bisika femi yele munyu jemanin tise ko munyu ebi to ko nana kadire jeya ni purdie purdin nde foy chima ni tollite abisingi fargolo toli ni jolni mbora la doron oye ako bani a kenya mandi selaman anga an yere fargolo to ko chokola anga na famille ma foy do ala anda chogomi anga ala mi noyi nam ومن momi يتخذ الشيطان shaytani sumina وليا bisilibaye من دون الله na majina alay فقد خسر abado tigi perdila خسرانا perdula مبينا no bangalendo يعيدهم shaytani bu laydo si jana ويمنيهم abu lanata وما يعيدهم الشيطان da shaytani tu laydo foila إلا غرورا kun negelinde أولئك o mahudu jugotigu مأواهم udonyoro جهنم oy jahannamaye ولا يجدون محيصا udi elema yorosoro عنها kabo jahannama ma والذين maminu آمنوا nolu liman yara وعملوا الصالحات yumombara سندخلهم ambin olu lado جنات aljana sula تجري الأنهار ko folo mi boli من تحتها o korlala خالدين dumi baga dewuye فيها arjana ngonnana أبدا bada bada وعد الله ala yo laydu aka laydula حقا ka chimdiya ka chimdiyalila ومن masiti yenno أصدق no de kanyi من الله katemi alaka قيلا kuma kanyi ليس silaman gusura ni utai kitab gange fana gusura ni utai ala ko leza ko make بأمانيكم dilon fenyin ni awga nadali kowe ولا أماني أهل wala ni الكتاب kitabu dunge ka nata kowe من momi يعمل سوءا no e jugman bara يجزى uba tigi sara به naga baranye ولا يجد وليا lahara wal makamin jihan nam ولا يجد وليا atigi de jigida basuro له ayre من دون na الله majina alai ولا نصيرا wala dimin bawa ومن momi يعمل no e barage من الصالحات tamini baran mauna من ذكر cewa أو أنثى wala musuma وهو kasuru usigilamo مؤمن dimena jondo أولئك usigilamo يدخلون الجنة idu arjinena ولا يظلمون dun donyo نقيرا damare kolo sambe tambo hajela ومن nam do nitigeno masiti yenno أحسن no kanyi دينا dinaye ممن kateme moga أسلم وجهه no ya ire bakundi لله alama وهو kasuru usigilamo محسن nyuman kelado وتبع ملة إبراهيم tawhidi kwa nime baro barake ikajija ikake alaka kelibantiya konnana ani tawhidu konnana aka soro sabat lemi diskunna ko ala kelenye ika bara fana bi ko jira nam وتبع ملة إبراهيم ibrahim kasira Allah batu حنيفا alaka ni o milele me kabadina to bela jelem me kadro dinat lenema واتخذ الله إبراهيم ala ibrahim sumina خليلا tiri ولله ما fem be alaye في السماوات fem be sangolola وما ani fem be la في jele الأرض min be dugmagolola وكان الله Allah taala kera محيطا la meleke baye بكل شيء ni fem be la jele nyi ويستفتونك abitenno o kore ko flanan tala o be e kuna fonni nyini في النساء muso ka cien ko nyewla قل e ka fo الله ala يفتيكم abe aw kuna foni فيهن ula وما ani fenna يتلى nubo kala عليكم awka في الكتاب qur'ani la في يتامى النساء musuyati mewla اللاتي musuyati meminu لا تؤتونهن na to luson ما fenna كتب niyo latige لهن uye وترغبون aw dumba kanu أن تنكحوهن ako furu والمستضعفين ani la fule nga konyewla من الولدان kami
kabini denmisɛnw na وأن تقوموا ala b'aw ɲamariya ka jɔ لليتامى yatimɛdenw ye بالقسط ni tilenya ye tiɲɛ tilaliw ni furufɛnw gɔɲɛw la وما fɛn min تفعلوا n'a y'o من baara خير kabini hɛrɛko la فإن الله i k'a dɔn ala كان ala kɛra عليما dɔnnikɛla ye ni o ye وإن امرأة ni muso don خافت ni a siranna من بالها a cɛ ɲɛ نشوزا murutili أو ɲɛ إرادا wala banaminini ɲɛ فلا جناح junubu tɛ عليهما o fila kan أن u ka يصالحا bɛn dilan u ni ɲɔgɔn cɛ بينهما u ni ɲɔgɔn cɛ صلحا bɛn na والصلح bɛn خيرا o de ka fisa وأجرت الأنفس u ye nin ko ni hadarde الصحة tɛgɛma gɛlɛya la i ka hakɛ kan وإن تحسنوا nka n'a ye ɲumanya kɛ ka وتتقوا siran ala ɲɛ فإن i الله k'a dɔn ala كان ala ta'ala ma wuli خبيرا seba ye بما ni fɛn ye تعملون n'a ko baara خبيرا dɔnnikɛla ye kɔni بما ni fɛn ye تعملون n'a b'o baara ولن تستطيعوا ni aya min jɔra a b'a jo kan an bɛ dɔɔnin fɔ dɔw ka dɔɔnin fɔ a jɔ a yɛrɛ ka to ka jɔyɔrɔ dɔ ta kan ni aya jɔra a bɛ jɔ an bɛ dɔ fɔ kɔrɔ fɔ dɔɔnin kan nin yɔrɔ la ala y'a jira nin yɔrɔ in na ko wa in muratun khafat min ba'liha nushuzan fɔlɔ la an kumana muso ka murutili kan ni muso murutila a cɛ ye ka ban cɛ ma an ko cɛ ka waaju ni dɔw do waajuli bɛ nafa ɲɛ o la komi n'a fɔ ni min yɛrɛ lamɔna waajuli du kɔnɔ ani waajuli kɛnɛw kɔnɔ a donna kalanw na an ko ni o ma nafa ɲɛ a k'a jira k'a bɛ se ka tigɛ a la komi o ka jugu maa minnu ka di u yɛrɛw la komi n'a fɔ nafolotigi ninnu an ko no o ma ɲɛ i b'a sɔrɔ maalankolon dɔ ko a ka a bisa ɲɛ damadɔ bɔ a la bon ni o si ma se ka ɲɛnabɔ ko a bɛ fɛɛrɛ kɛ ka maa kikun fila ɲini olu ka kɔlɔsili kɛ muso in ka koɲɛ ni cɛ ka koɲɛ la n'a sɔrɔ min jo t'a la o na dɔn min jo b'a la o na dɔn nka nin tɛ o si ye nin ye muso dɔ de ye muso in kun ye cɛ ka muso fɔlɔ ye misaliya la cɛ ka muso fɔlɔ don misaliya la ayiwa ala y'a kɛ cɛ ye muso kura ta nin wagati in na fɔlɔ muso kura in de ka di cɛ nin ye ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ala b'a ɲini a fɛ yen kabini a bɛ don muso kura ko la don min sariya dɔ de fɔlen b'a ye ayiwa kabini kelen n'i tɛ se ka tilen musow ni ɲɔgɔn cɛ dan kelen ma dɛ kana filanan ta mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ se ka tilen muso fila cɛ i bi dan muso kelen ma n'o tɛ i ka laadiliya bi bin awa i ka maasɛbɛya bi tiɲɛ hali i tɛ se ka kɛ alimami ye n'i y'a dɔn k'a fɔ i tɛ se ka tilen muso fila ni ɲɔgɔn cɛ i bi dan muso kelen ma déjà ale ye muso filanan ta mais a dusukun y'a kɛɲɛ a taara ka to o kanu ka tɛmɛ fɔlɔ kan bon fɔlɔ fana ko fo ale ka hakɛ dafalen k'a d'a ma ni samara dira kura ma a b'a fɔ ko samara ka di ale ma awa ni dumuni dira kura ma dibisogonin mana di a ma a b'a fɔ ko ɲɔgɔn ka di ale ma bon a tora ten ani cɛ ɲini ka bila ɲɔgɔn na cɛ yɛrɛ bɛna jɔ a kan k'a fɔ ko k'a bila i y'a faamu i sɔmina k'a fɔ i cɛ b'a fɛ k'i bila n balimamuso ni n'a y'a sɔrɔ i ye maa jugu ye segin i kɔ n'a ko nana se nin dɛgɛrɛ ma i bɛ segin i kɔ i b'i ɲɛ bɔ cɛ ka kɛlen ninnu na nin wagatinin na fɔlɔ n'o tɛ cɛ kɛlen ka muso kura sɔrɔ o tile filanin n'i ko k'i t'i ɲɛ bɔ a ka kɛlenw na ni ala ma fari i ka furu bi sa dɛ bari i b'a degun ne dun y'a degun cogo dɔ la dɔrɔn a b'a fɔ k'a y'i bila donc wagatinin don i b'a wagatinin muɲu n'i y'a wagatinin muɲu ka sabali i yɛrɛ b'a dɛmɛ a la koyi
i b'a dɛmɛ a la a bɛ waati tɛmɛ dɔrɔn a banna a bɛɛ bɛna damage nka ne ko i ti ɲɛ i ka hakɛ kɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'i mi cogo dɔ furu bisa dɛ ala y'i bilasira ka kɔnɔrɔnjɛya kumaw f'i ye ko ka bɛn dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ tilali cogoyaw la muso dɔw bɛ yen nɔ komi Sawudatu ale y'a ka su di Aishatu ma ala kɛra yɛrɛ muso a y'a ka su di kira muso wɛrɛ ma ko kira ka su fila sigi o fɛ yen nɔ ka taa kelen kelen sigi tɔ ninnu fɛ yen nɔ a k'ale to yen o ye kira yɛrɛ ye muso bɛ se k'o kɛ naam wa sulu khayr sulu de bɛn de ka san ni bilali ye ani mursili ye ani koroni ye a ko nka a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn nin kan bari ni si t'a fɛ k'a ka hakɛ to yen u b'a fɔ k'o ye jɔnmaya de ye a ko nka n'a ye muso fɛjɛ n'a y'u ɲɛ ka siran dɔnyɔni ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ala a bɛ fɛn dɔn n'a bɛ k'o baara naam walan tastati'u a cɛ ninnu tɛ se an ta'dilu a ka tilen bayna an-nisa'i musow cɛ walaw harastum dusukun ka kanu na hali n'a haminaw kan fala tamilu nka a kana jɛngɛ kullal mayli jɛngɛ bɛɛ lajɛlen na fatadharuha a ka muso ka laban ka muso dɔ in to kal mu'allaqati komi n'a fɔ muso min ka kow dulonnen dɔ wa in tuslihu a tɛ cɛtigiw fɛ a tɛ musotigiw fɛ wa in tuslihu i y'a faamu a tɛ cɛtigiw fɛ a tɛ musotigiw fɛ kal mu'allaqati min ka ko dulonnen dɔ nam wa in tuslihu nka n'a ye ɲali kɛ wattattaqu ka siran ala doni ye fa inna allaha i k'a dɔn kana ala kɛra ghafuran yafabaga ye rahima hinɛbaga ye wa in ko yatafarraqa fala tamilu kullal mayli a kana jɛngɛ kojugu dɛ ka sin ka muso dɔ firilen to a dun bɛ i bolo furu de la o man ɲi dɛ o man ɲi a kana o kɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo sami to a ɲɛ la dɔɔni a k'i k'a ka su d'a ma nam wa in yatafarraqa ni furu ɲɔgɔn fila farala ɲɔgɔn na yughni allahu kullam ala bɛ bɛɛ lajɛlen gaare min sa'atihi kabini ala ka yiriwa la ala ka fɛntiya ni furu man ɲi n'u bɔra ɲɔgɔn na i k'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ bɛɛ lajɛlen a sɔn a bɛ muso ɲuman di nin ma a bɛ cɛ ɲuman di nin ma ala kɛra wasi'an yiriwalibaga ye a ka danfɛnw na hakima masakiri bɛnnen ɲɛ a ka dilalenw na walillahi ma fɛn bɛɛ bɛ ala ye fi samawati fili ka n ye tilenya fɔ cogo min dusukun ka kanu ala tɛ mɔgɔ minɛ n'o ye o de kosɔn ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ni a kun ye tilali kɛ a b'a fɔ ala nin ye ne ka tilali ye f'i ma amuliku nin ye n ka tilali ye fɛn na ni n b'o mara a ko ala kana minɛ ni fɛn ye ni n t'o mara dɛ o ye dusukun ye i bɛ tilali kɔni kɛ kɛnɛkan tilali ninnu i b'olu kɛ nka dusukun ka kanu ala tɛ mɔgɔ minɛ n'o ye dɛ tuma dɔ la ni min bɛ mɔgɔ sago kɛ ani min bɛ mɔgɔ musala i dusukun bɛ kɛ o fɛ ka tɛmɛ min t'i musala kan o bɛ kɛ tuma dɔ la dusukun ka kanu o tɛ jɔn bolo o bɛ ala de bolo nam ni maa ma tile a muso ni ɲɔgɔn cɛ kiyama dɔn ni a nana kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ bi cun i binnen bɛ fankelen kan ni n'a fɔra ko ka sirati tigɛ e ka sirati tigɛ bɛ gɛlɛya dɛ cɛ o cɛ n'i jɛngɛlen don lahara jo don na sirati tigɛli bɛ gɛlɛya i ma sabu i tilennen tɛ na i jɛngɛlen de bɛ na
nam walillahi ma fɛn bɛɛ bɛ ala ye fi samawati fɛn min bɛ sankolo la wa ma ani fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye fil ardi fɛn min bɛ dugumakolo la walaqad wassayna alladhina a b'a di anw ye mɔgɔw yamaruya utul kitaba an ye kitabu di mɔgɔ minnu ma min qablikum ka ko anw ye yahudiyaw ni nasaraw wa iyyakum ani aw yɛrɛ n'o ye kuranna dunkew ye an ko de ittaqullah a ye siran ala ɲɛ wa in takfuru nin de fɔra bɛ ye de nabi ɲuman fɔlɔ kana se fɔ aw ma kumakan kelen min fɔr'u ye ko ka siran ala ɲɛ ka ala ka fɔɲɔgɔnw ye k'o to ye nam wa in takfuru ni aw kafiriyara fa inna lillahi ma i k'a dɔn fɛn min bɛ alahu taala ye fi samawati fɛn min bɛ sankolo la wa ma ani fɛn bɛɛ lajɛlen fil ardi n'o bɛ dugumakolo la wa kafa ala kɛra faniyan kariba ye ka bɔ a ka danfɛnw ma ani ka bato bɛɛ lajɛlen ma hamidan masa tanunen ɲɛ ka baaraw la walillahi ma fɛn bɛɛ bɛ ala ye fi samawati fɛn min bɛ sankolo la wa ma ani fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ala ye fil ardi fɛn bɛ dugumakolo la wa kafa a wasara billahi ni ala ye wakilan seede in yasha n'a ye ala ja yuhibbukum a bɛ aw lataga ka bɔ yen nɔ ayyuhan nas ya mɔgɔw wa yati a bɛna biakharina ni dɔ wɛrɛw ye wa kana allah ala kɛra qadiran seba ye ala zalika o kan man mɔgɔ min kana n'o tigilamɔgɔ kɛra yuridu thawaba dunya n'a bɛ diɲɛ nafa de ɲini n'a ka baara ye fa inna allahi thawaba dunya diɲɛ nafa bɛ ala bolo wal akhirati lahara baraji wa kana allah ala kɛra sami'an mɛnnikɛla ye basiran yelibaga ye ya ayyuha ya mɔgɔw alladhina maaw de ko dɔn amanu n'olu limaniyara kunu a ye kɛ qawwamina jobaw ye bil qist ni tilenya ye shuhada'a naam seedew ye billahi yare ko ka kɛ wala ala anfusikum qawwamina bil qisti nin jiginni sababu nafolotigi do ani fantan u nana kele don ni ɲɔgɔn cɛ u nana kiiri alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam alakira kun b'a ye sallallahu alaihi wasallam ko a ka ca la ko fantan o tɛ setigi dɔɲɔ aya jiginna kuma bɛ ɲɛsin alakira ma a n'a ka mantonw bɛ ni maa min n'i ye fɛn dɔ sugandi ala kan i k'a dɔn k'a fɔ i ma k'i bɛ qawwamin bil qisti ka jɔni tilenya ye o ye ka ala ka hakɛw bɛɛ lajɛlen d'a ma naam bisimilahi walau ala anfusikum hali ni a y'a sɔrɔ a bɛna hakɛ ninnu di a yɛrɛw de kan awil walidayni wala bangema fila wala aqrabina wala a n'a ka mɔgɔ surun in yakun i bɛ ka sariya di min kɔnturu la n'o kɛra ghaniyan banna ye aw faqiran wala fantan ye wallahu ala awla ala de ka kan bima ni u fila ye ka tɛmɛ aw kan fala tattabi'ul hawa ala de bɛ ninnu ka musala dɔn ka tɛmɛ aw kan o la a kana ko dɔn ni bannaya ni fantanya ye nam fala tattabi'ul a hawa kana ni dongo labatu an ta'dilu k'a fɔ a ti tilen wa in talu nam ka ni dongo labatu ni dongo ko koso ka ban ka tilen a kana o kɛ dɛ wa in talu n'a ye nin ko yɛlɛma ni sariya ye aw tu'ridu wala n'a y'a kodi ka bɔ sariya dili ma fa inna allah i k'a dɔn ala kana ala kɛra khabiran dɔnnikɛla ye bima ni fɛn ye ta'maluna n'a b'o baara ya ayyuha ya mɔgɔw alladhina maaw de ko don amanu n'olu limaniyara aminu a ye duumɛ limaniya kan billahi ni ala ye wa rasulihi a n'a ka kira ye wal kitabi ani kitabu ye alladhi kitabu min nazala ni ala y'o jigin ala rasulihi a ka kira kan n'o ye muhamadu ye kurani de ye wal kitabi ani kitabu alladhi kitabu min anzala n'a y'o jigin min qablu ka ko ninnu ye kiraw kan wa man
مومي يغفر نو كافريانا بالله ni alay وملائكته anaka melikawe وكتبه anaka kitabuwe ورسله anaka kirawe واليوم ani don الآخر no e don labanye وعد الله abato tigi filila ضلالا filila بعيدا no yorka janjena إن الذين maminu آمنوا no lu liman yara ثم kasagi كفروا kulli madara ni joni Musa Yahude wuri koyi kasagi kafaru kafirana ni troisième baduluye ثم kasagi آمنوا kulli man yarana ye ثم كفروا kasagi kafirana Isa ye ثم ازدادوا utla laga jidi كفرا kafiriya ni Muhammadu ye لم يكن الله ala mage ليغفر nabi yafa لهم umma ولا ليهديهم ala mage na bukanda سبيلا siratige kan بشر المنافقين bashir almunafiqin ga nafiqu kibaruya بأن عذابا kabul ladaba be لهم uye min toro ka bon الذين nafiqi minun يتخذون الكافرين nolu be kafiro somina أولياء teriwe من دون المؤمنين na majin limana jonye يبتغون العزة yalu be bonya de nyiniwa عندهم kafiru yoro إن العزة ikado ko bonya لله bonya be ala de bolo جميعا abela jele jini lara la وقد نزل abadu ye jigininge عليكم auga في الكتاب qur'ani la أن ninun de furawe إذا سمعتم آيات ni الله ay alaga qur'ana ayawme يكفر ku ba alaga kafiriya بها nay ويستهزئ ku ba alaga yele bonna بها nay فلا تقعدوا akana sigi معهم kafara kafiruga حتى يخوضوا kuga don في حديث kumala غيره qur'ana indanaye إنكم aw إذا adon kuma fe مثلهم aw nyonaw de إن الله ala جامع المنافقين munafiqu ka fumba diyaye والكافرين ani kafiru في جهنم jahannama la جميعا ubela jere الذين ka munafiq minu يتربصون nolu be magoroninge بكم ni awe jamana ka munun gola فإن كان فتح ni demengera لكم awe ka dalil kawe من الله kabala ru قالوا ubafa uma لم أكن yala au makewa معكم kafara au ka dinan jihadula وإن كان ayanga kele tono damma وإن كان نصيب ni niyoro kera للكافرين kafiru ye قالوا ubafo ألم نستحوذ yala au ma yakhre balikewa عليكم au ka ونمنعكم au sikum bi au nyaka au mina au nya utueno ونمنعكم au ma au balidewa المؤمنين tabil limana jumma والله ala يحكم ala bi kiritige بينكم au ni yonje يوم القيامة jodonna ألم يجعل الله سبيلا ala de minal israge senabani israge للكافرين kafiru ye على المؤمنين limana jonga إن المنافقين igalo munafiqu يخادعون ube الله ala jamfa وهو ala dum خادعهم jamfa bagayaye إذا قاموا ni munafiqu jora إلى الصلاة kada salima قاموا ubujo كسالى telebatowe يراءون الناس zikra liki mugula ولا يذكرون الله ti ala kofo إلا قليلا ni ninde مذبذبين kuna sirebawdo بين ذلك kafirani limaniache لا إلى هؤلاء dami kada kafiruma ولا إلى هؤلاء dami kada limanajum farama ومن momi يضلل الله ni ala utigi lafili فلن تجد سبيلا iti kana sirasro له utigi la moye يا أيها ya mugo الذين maude kodo آمنوا ni ulimani ara لا تتخذوا الكافرين akana kafiru somina أولياء beselebawe من دون المؤمنين magen limanajum أتريدون yala aw ba la hindewa أن تجعلوا سلطانا aka daluke لله alay عليكم aw kan u besel nyoyala مبينا ni o bangaledo إن المنافقين nafiqu في الدرك ulube dingena الأسفل ne jugurumai من النار kamin dasmala ولن تجد نصيرا ede de men bawasuru لهم kafir nunye إلا الذين ko maminu تابوا nolu tubira وأصلحوا ka baranye واعتصموا amina ningi ka tanga ninge بالله ni alay
وأخلصوا ka uka batu ya khalasi دينهم uka batu ya khalasi لله ala ka waye jiran jama وأولئك amma hangu nyuman tigiu مع المؤمنين ulu bi farali mana jonga وسوف soni يؤتي الله ala min المؤمنين mana jonson أجرا barajila عظيما doga bon ما يفعل الله ala be munde barasa بعذابكم na ko yangada ye شكرتم na e barka dale وآمنتم na uli manera كان الله ala kera شاكرا barka da bae aliman don gelay bismillah يحب الله الجهر la yuhibbu Allahu rijala ala di bangali be بالسوء ni jugumai la yuhibbu Allahu rijala bisu'i min alqawl ala di bangali be ni jugumai gamini kuma gana إلا من fo momi ظلم ni yo digla mo ontonyo وكان الله ala kera سميعا meni bae عليما don gelay إن تبدوا خيرا wa sababu nuzuliha cedo ale nennike mana ya baga sidiqinin kasuru ala kira sallallahu alaihi wasallam abe keneka abubakar yi daden gaba ma sin chama gofe abubakar ye nenni nyona sagama ala kira wulla sallallahu alaihi wasallam فقال أبو بكر كو يا أكرا شتمني أينني فلم تقل شيئا كما فينفو حتى إذا ردت عليه من إني سجني جاكا قمت إيولا فقال له أقواما إن ملكا ملكادو كان يجيب عنك جاب لك كبو إما فلما ردت عليه أي تسجاما ذهب الملك وجاء الشيطان فقمت فنزلت wala do fana jigira nan do jigira modo kan o ma songa bonye duna imbole ya ko nin manu ma manjugu yi ko kuma flana yi nam ni ma min dunyona in dunyona ni min yeko nyefo o te basi karsala ka wende genela uyenki tandi o te basi yawo ni min gerla ko fo o te bas foye bismillah إن تبدوا خيرا nay nyman banga أو تخفوه wal man na ya dogo أو تعفوا wal man na ya fara عن سوء kabo jugmama فإن الله igado ala كان ala mauli عفوا ya fa bae قديرا se bae إن الذين dolao mama gorfoli ni la en obechogoti mama gorfoli don gelaw ye bon ni ke rodo la ka fo ni mo deguna ibsika kuma nye fo ke rola tazallam wasta'is wastafdi hanzir وعرف بدعة فسق المجاهر نعم لقب ومستفت وفسق زاهر متظلم ومعرف مازر تظلم ndonyini hakijira ndonyini ni ndonyana ko nyefo o nyefo tola ibe femfo atigila moma kasa de aketa kasa de aketa iba atigi tofo otima magorfo jugumai basitola istighasatu gademenyini sebe fama minye maminga toro biga kadanye fo aye kasabi ga ngitande abiga ngitande ote basi ka karamo kuna fo nyini nimbi chugodi katabe ningelela abi chugodi abi bewa ime amaini ibe nganga mudege o fanati basi hazir awa ichogodo karzala ni bala eni katabe nyon fe bon a togodu mande dugu gonole iki chogodo ala ni na tamana mawba abige maw nyina ko ajogo wekilin
a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ a bɛ jogo ye kelen o kosɔn awa ka mɔgɔw babali ka bɔ mɔgɔ ma maa min jogo man ɲi ale dun b'a fɛ ka kɛ a taama ɲɔgɔn ye wala teri ye walima o bɛna jɛ ko dɔ la ka sɔrɔ janfanci don i b'o fana ɲɛfɔ o ka ɲi wa arifu biri atan ani n'a y'a sɔrɔ karisa hakilila jugu dɔ b'a bolo aqida fan fɛ wala hakilila jugu dɔ b'a bolo silamɛya taabolo ɲuman a t'o sira kan k'o fana ɲɛfɔ o tɛ baasi ye n'a y'a sɔrɔ fasiki min fana b'a ka fasikiya kɛ wani a t'a dogo k'o fana fɔ o tɛ baasi ye nka nin gɛlɛnkɛlɛnna bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ de n'a y'a sɔrɔ i dusukun ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'a y'a sɔrɔ i bɛ k'a fɔ hasidiya ni lagosili de kama o tɛ bɛn dɛ naam mɔgɔ minnu yakfuruna n'olu bɛ kafiriya billahi ni ala ye wa rusulihi a n'a ka kiraw yuriduna o b'a laɲini an yufarriqu u ka carin jarinin kɛ bayna allahi ala jɛ wa rusulihi a n'a ka kiraw yaquluna o b'a fɔ nu'min an bɛ limanaya ba'din ni kiraw do ye wa nakfuru an bɛ kafiriya ba'din ni kiraw do ye wa yuriduna o b'a laɲini de an yattakhidhu sabilan ka sira dege somina bayna dhalika kafiriya ni limanaya in cɛ ulaika o makan kutu jugutigiw hum olu sigitigi olu de al-kafiruna ye kafiriw ye haqqan tiɲɛ ɲɛma وأعتدنا عذابا anw ye lazaba labɛn للكافرين kafiriw ye مهينا olu ye mafiyɛlibaga ye والذين maa minnu آمنوا n'olu limaniyara بالله ni ala ye ورسله a n'a ka kiraw ye ولم o يفرقوا dun ma farafarali kɛ بين أحد maa kelen si cɛ منهم kaminuu la أولئك o makan kutu jugutigiw سوف naam سوف o makan kutu ɲumantigiw de i bɛn awɔ maa minnu limaniyara ni ala ye o dara ala la ka da a kiraw la o ma farafarali kɛ maa si ni ɲɔgɔn cɛ ka mini kiraw la o makan kutu ɲumantigiw سوف soni يؤتيهم an bɛna olu sɔn أجورهم u ka baaraw saraw la وكان الله ala kɛra غفورا yafabaga y'a ka besibagaw ye رحيما hinɛba ye n'u ye يسألك أهل الكتاب hinɛba ye n'a ka bato dunkew ye kitabu dunkew bɛ ɲininka yahudiyaw ye أن تنزل كتابا ko e ka kitabu jigin عليهم u kan من السماء ka bɔ sanfɛ وقد سألوا موسى a b'adu ye musa deli أكبر fɛn na min ka gbɔn من ka tɛmɛ ذلك kitabu ko in kan u فقالوا ko أرنا الله ala jira anw na جارة kɛnɛ kan فأخذتهم الصاعقة perenkan kelen y'u mina بظلمهم n'u kan don ni sabu ye ثم ka segin اتخذوا العجل u ye turaden somina ma ye من بعد ما fɛn tɛmɛnen kɔ جاءتهم البينات dalu bangalenw nanu ma ala ka kelebantiya kan فعفونا anw yafara عن ذلك ka bɔ o ma an ma sɔn k'u senna ban وآتينا موسى an ye musa sɔn سلطانا dalu la ni fanga la مبينا ni o bangalen don u kan ورفعنا الطور a ye kumana i k'a dɔn k'a fɔ an ye kulu koroda فوقهم u sanfɛ بميثاقهم n'u ka layidu kelen minali sababu ye وقلنا an ko لهم u ma ادخلوا a الباب ye don dugu da fɛ سجدا sujudibinbagaw ye وقلنا an ko لهم u ma لا تعدوا a kana dan sago بالسبت sibiri ka jɛgɛ mɔni na وأخذنا ميثاقا an ye layidu mina منهم kabiniw la غليظا ni o kolo ka girin وبما نقدهم u ka weyali yɛrɛ kama ميثاقهم u ka layidu kelen na وكفرهم an'u ka kafiriya kama بآيات الله ni ala ka ayaw ye وقتلهم an'u ka fagali الأنبياء nabiɲumanw la بغير حق n'a ma kɛ ni jo ye وقولهم an'u ka kuma kira ma ko قلوبنا anw dusukun غلف
kuda suguledo bal abla taba Allah ala de norolige aliya sugununga kufrihim nuga kafiriya sabwe wala ya yu'minuna udelimaniya illa qalilan kunjinini wa bi kufrihim anuga kafiriya koso wa qawlihim anuga kuma ala maryama kan buhtanan ngalon finna aziman nuga bon wa qawlihim anuga kuma inna ko an qatalna al-masih an de barka den fa Isa kulu ibn Maryama den Rasulullah ala kira wa ma qataluhu wa ma faqade wa ma salabuhu wa ma sirkoyi walakin nga subbiha bonyon fiade lahum uye wa innal ladhina aminu ikhtalafu no de nyon fo yoya ala lafi shakkan ulu be sigala minhu kamina fagali gonyula ma min ilmin doni mage lahum uye na illa tiba'a dhanni ya batulude wa ma qataluhu kuma faga yaqilan dangani ala bal fagali ko kuma irebla rafahu Allah ala de ya korda ilayhi kada alama wa kana Allah ala kera azizan te masai hakiman masagiri benenye wa inna min ahli al-kitab bar rafa'u Allah olaje ko ka fagali ko kuma to wiya lagali nam akwai ko yahudiya mini sayana nama nam yana kasi bar rafa'u Allah ala isa kurda kadur alama non yedda lude kafu isa ko akurda lade mutawafi gan odon anyi okuma fawi oye ka bodu koloka saya tere ka bodu koloka ndeto awo onin tawa otawafi nye ka bodu koloka arafa Allah we nam ala ya gorda kadro aka jinyero ma nam wa farada hukmuhu nam wa huwa as-sama'u salisata akmana ko abe sangulo jilnala as-salisatu salisa na'am sangulo sabana kama fi jami' saghiri kome nafo abe jami saghuru la chukumi aw saniyata wal maflana kama fi ba'd al-ma'arij kome nafo abe ma'arij do la chukumi qawlu hina yu'ayyanu malaikatu al-maut ani yaya ulubi sangulo flana نعم وروي يا لغني أن يهودية كو يهودية دو إذا حضره الموت كفو أن اليهودية كفو يهودية إذا حضره الموت نسانا ناما ضربت الملائكة وجهه ملكه با أن يدقس ودبره أنا دبري وقالوا له أبا فاما يا عدو الله يا رجل أتاك عيسى نبيا عيسى نانا إما نبي ماني فكذبت به إن قالوا تغيرانا فيقول أبافو آمنت نلي من يرى بأنه عبد الله كفوكو أي ألاك جوندي ورسوله أنا كتيرا ويقال أبافو للنصراني نصارى ما أتاك عيسى نانيما نبي ماي فزعمت إيافو أنه الله كو ألادو وابن الله يعني ألا دينو فيقول أبافو آمنت نلي من يرى بأنه عبد الله كفوكو ألاك جوندو فأهل الكتاب كتاب تيجو يؤمنون به ولكن لا ينفع إيمانهم لحصوله وقت معاينة العذاب أو قيل موت عيسى ولا كاكو عيسى قال فادولني هذا تفسير آخر وهو صحيح أيضا هي تفسير ورلي nga afana saledo والمعنى أن عيسى كما ينقرأ مني كابو عيسى حين ينزل إلى الأرض نعم تومي نبي جينغلا دوغولوغا ما من أحد ما شتينو يكون من اليهود نو بيجي كمن يهودي أو نصارى ولا نصارى أو ممن يعبد غير الله والما كمن مغولا من على تنبتو إلا عامل بعيسى فوتيلا ما بلا جلم لمن عيسى حتى تصير الملة كلها إسلامية بلا جلم لبا نعم إسلامية إسلامية دينه نعم بسم الله وإن من أهل الكتاب
ما سيت كتاب دنجولا وإن من الكتاب ما سيت كتاب تقولا إلا يؤمنون فوتجيب لمن يا ناي قبل موته تكو أفادلين ويوم القيامة أني قيامة جودنا يكون إيسا بيجي شهيدا شيري عليم ukan shede ukan kafo ale cirani min ye a yo se nam فبظلم نعم لقد رفعه العزيز الذي لا يغلب عاد على الإطلاق هو القوي الشديد الذي لا ينال من عاد نعم قال يا كرة نعم فبظلم ديوني كوزو من الذين كامن مغولا هادوا ما من يهودي أرى حرمنا طيبات أي بين المرام يا عليهم وكا وإلت نوكو نيوتاكا لهم ويه وصدهم أني وكا بالي سبب ياما عن سبيل الله تابو على كاسرة دعما كثيرا يشا من دي بالي وأخذهم أنوكا من اللي الربا أنوكا dumuni riba nafolo la وقد إنه kasoro anuka minali riba nafolo la abatu yu fatandiya عنه kabo riba duni matawreta gono وأكلهم anuka dumuni أموال الناس mauka nafolo la بالبات ningalonye فأعتدنا عذابا kasurofe mina mana ka sara mina kirila anye ladaba labe للكافرين kafiru ye منهم kaminu la أليما min toro ka bon لكن nga الراسخون tege sabatilenw be في العلم dɔnnina منهم kaminu la والمؤمنون alilimanajenw b'u la يؤمنون sentɛgɛ sabatilenw b'u la dɛ abudulayi bin salam ninnu tiɲɛ tɛ olu ka ɲi ani limanajenw yu'minuna olu bɛ limaniya ni fɛn ye أنزل n'u y'o jigin إليك kana i ma وما ani fɛn min أنزل n'u y'o jigin من قبلك ka bɔ e nali ɲɛ والمقيمين الصلاة ne bɛ sali jɔbagaw tanu de والمؤتون الزكاة a ye nin lajɛ de a ko lakin الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أقوى المقيمين الصلاة أطلق أقوى المؤتون الزكاة أبي نمل راب جودي ناصر من ناودون نو كلمة كيا ينقلس يرو دو نسابيلندو كلمة دو نسابيلندو دو سيري كورلندو mu'minuna ukurledo arasiquna usgiri kurledo muqimina usgiri fannedo aya wal mu'minuna usgiri kurledo adu bedu atfu le meñona akono nam edmira kisayi gago ako muqimina in ko semelembe alama fenga alama وما أنزل يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك كل من أجمع بلمن يعني فين نيوجي كثر إما أنو بلمن يعني فين فناي نيوجي كغوني أنو بلمن يا نسال جوباوي ألا في كل فوا وقال النحاس وقال ترى ما جمعنا وما أنزل وبلي من أني فيه نيوجي ككوعيني أوا نيجو قاعد في لمبه وماينا وكرو بيجي وبلي من أني سالي جو باوفناي أو كاكيلي نهاسكو أكون نقول كجام نيته نيجا كليري نعم لأن المعنى إذا نقول لا ده
لأن المعنى bari mana يكون ويؤمنون بالمقيمين ode dum ويؤمن بالمقيمين ساعتنيا otangala ni aatu filende mai na tinya karamo ke kamana gwana e boda nyina ere karamo bo ke madola nga aga boda ni otisega an wasa kwa nga nyewre nyina la kwa aywa وحكى محمد بن جرير عليه ما فلالجي أنه قيل له إن المقيمين هنا الملائكة عليهم السلام كم مقيمين يانو كم ملكاودو كسبوما لدوامهم على الصلاة بارولو دوميلين بي ساليغا والتسبيح أنا سوى الله يفوقا والاستغفار أنا أفضلك واختار هذا القول وينين كما ينسوغاندي وحكي أن النصب على المدح بعيد عليك واختار هذا قوله نعم تمنعي وحكي أن النصب على المدح بعيد أكو أيوة كو كافوكا سكيدو يا لكالي كو سكيدو فنمبي تمني دكا كو فنمي بعيد كو فنغاجا لأن المدح بارتاني إنما يأتي بعد تمام الخبر وبينا دي كباريا دفليكو أنو ميكما دي كنو أيوة وخبر الراسخون في أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما لكن الراسخون خبروا ومسوا فلو فين فينا ستبيما وتفاتوري نعم وخبر الراسخون في أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما فلا ينتسب نعم والمقيمين على المدح نعم قال النحاس ومذهب سيبويه في قوله والموتون رفع بالابتداء وقال غيره هو مرفوع على إدمار مبتدأ أي هم الموتون الزكاة أكمنا موتون إنفنا فولي أو أكوكو وزيك مبتدأوي ولا خبر مبتدأوي من بينيلو نعم وقيل والمقيمين عطف على الكاف التي في قبلك من قبلك وما أنزل من قبلك ومن قبل المقيمين الصلاة من قبلك ومن قبل المقيمين أفنا تنيا نعم وقيل المقيمين عطف على الكاف التي في إليك كودوكو كو مقيمين يقوى كوسم لمبي كافوكا كافولا كافو من نوري مي إليك بما أنزل إليك يؤمنون بما أنزل إليك وإلى المقيمين الصلاة فمن جينا كترو إما أنا فمن جينا كترو سالي جباوما أي فما جيوما فمن جينا كترو على كرادة على وفنا كجا لمبي كمان أبندوكما نعم وقيل عطف على الهاء والميم أي منهم ومن المقيمين دوكو أكو سملمبي أوا هاوكا أني ميمي كانوي لكن الراسخون في العلم منهم ومن المقيمين الصلاة أكو سنتك سبت لمبي دوننا كمن يهودية ولا أني كمن سالي جوبا ولا وكسرون دوني نمي فهم دوني نعم ita jora ayam la nyamana de amad la de aw daga jodi ko ya sigri foni tanu de ga wala obike kuma bana mininenye matufatu ni yonche وإنما نصبهم تعظيما لشأنهم ay ulubunya ayu sigri foni awa bunyani kama uluka konyowe وما قاله المفسر chere la ni muqimina salata nuga ko bunyana chugo chugo mu'minuna billahi ulufana ko mando de aya وما قاله المفسر fajarne bay min fo هو أحسن للأجوبة ودي جابوا بلا جمعين
عن الآية كبو آيما ويسير أنه معطوف على القاف في إليك نعم ويكون المراد بالمقيمين الأنبياء نعم ويسير أنه معطوف كما نقول وهي مجيء مقيمينك واجيرا مقيما منونك أبي كل ديسا وين بيموني نعم ويسير أنه معطوف على ما أنزل أو كو أبيساكي أكوس ملمبي على ما أنزل دي نعم ويكون المراد بك بالمقيمين الأنبياء ني مقيمين بك نبي ماوي أو الملائكة ولا ملكو ويصح أن يكون معطوفا أبيساكي أكاكي كوسمي فين فناي على الهاء في منهم هاينكا منهم هنا أي لكن الراسخون في العلم منهم لكن الراسخون في العلم منهم ومن المقيمين نمبلا جلال فرسا وقرئ بالرفع ويه أكلام فنا نسجل كروني أي وعليها فلا إشكال وهي شاذة أكو مي كلام نسجل كرولي وهي قراءة شاذة ومنجا نعم كوي شاذة توي نعم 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 والجواب ما روي أن عائشة رضي الله عنها نعم والجواب ما روي أن عائشة رضي الله عنها أكو يسمي لكلي كو عائشة على جنك باما سئلت عن هذه الآية ويعني نجا كبني آيما فعن قوله تعالى إن هذان لساحران أني كبو الله تعالى كماما إن هذان لساحران وقوله في المائدة والسابقون أني أو أكما مائدة تكون قوة السابقون والسابقون نعم فقالت للسائل أكون ينقل كلاما يا ابن أخي نعم الكتاب أخطأوا أكو سبنين قالوا في الله وقال أبان بن عثمان كو فيلدو بي مسافلا كو عربو بناتلي أي رواية شكودو فيلي تيغو أي رواية شكودو ما صحابية توكا فمية دلونغوا نعم وقال أبان بن عثمان نعم كان الكاتب يملى عليه أكو سبنين كلا كرا وبي كلانجا فيكتب أبي سبنين فكتب لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون نعم ثم قال له ما أكتب نعم أقول لهم بي مند سبي فقيل له اكتب والمقيمين الصلاة إيو سبي نعم فمن ثم وقع هذا نعم أكون نكرا ننصر الله دفي وقال القشيري وهذا المسلك باطل أكون نهاج الله فانا تليننتي لأن الذين جمعوا الكتاب باري منو نيه كتابي فرانيونغا كانوا قدوة في اللغة ولكرا دونيكلا باودي في اللغة لغلا فلا يظن بهم أنهم يدرجون في القرآن ما لم ينزل أتي فوق لما كو يفهم فوق القرآن لا ولا ما يفهم دو القرآن لا مما فوق وأساو هذه القول في قول سيبويه نعم وقول خليل وقول الكسائي نعم نعم وأمده لمقيمين لها كمنصوب على المدي وفرا من نغنو اتا يفرا ويفو
hame wa mu daw afana yore fo ali ga jumai le zabta لكن رسمه بالعلم منهم فالمؤمن يؤمن بهم إقرأ بالقرآن هكذا نعم وارتفع الراسخون للابتداء الخبر يؤمنون لا غير لأن المال لا يكون إلا بعد تمام الجملة عبدك لين وانتصر المقيمين على المدي وارتفع الموتون أيضا على غير مالي وهم على سبيل القطع إلى رفيع ولا يجوز أن ينتفع على المرفوع قبله وقرأ ابن جبير وعمر وابن عبيد والجهدري وعيسى بن عمر ومالك بن دينار وعصمة بن الأعمش ويونس وهارون عن أبي عمرو والمقيمون بالرفيع نسقا على الأول وكذا هو في مصعب بن مسعود قالوا الفراء مسعود عثماني غني ولو بي مقيما لفو نعم وقد نعوت أشهر في لسان العرب وهو باب واسع ولا نلتفت إلى ما زعموا من وقوعه لهنا في قتل المصاب نعم akuni chenere la kuma ingoni kuma char li rabdigu bulaya akuma chara di akuma chara biga minu foyo ko bodanyi bodanyi bare anga kuma be minga jamulu muzakkar salim yurfa bil wawi wa yunsabu wa yujarru bil ya'i wala muqimina جاءت بالياء على الرغم من أنها معطوفة على مرفوع نعم علماء اللغة بين ويلي كسر الإعراب لأن الإعراب يقتضي حكما وهنا نلتفت لكسر الحكم نعم واللذن العربية التي نزل فيها القرآن تبعت على الفساد نعم هكذا فساد اسمه العربي لانا في اللغة وهو ينزو وكذا يعرف قصة العربي الذي سمع خليفة من الخلفاء يخطب فلعن الخليفة لانا فصر العربي أذنيه أجعل صاحبه خلف أذنيه بودلمودو نانا مصر لدولو أعصر السلامو قال مامي abika kutuba kalan gonnana arab gan chena almami bolo o yoro be bugudara mo nya bol gon adem flas sori atlo dunga konnon aya atlo bla aya bolo bla atlo ko fe katlo njo yala sa na kuma me kanye ko o go be khalifa nye chen nge gura budala mo gurna gawli ay ceni ke sen sawana la ago he iba suru e jago asigira ne sigora na di ima sigiri sharia bari kitabun jigana min gaw te ceni ge ne ay biga ceni ge tanu e jago asigira ne e ma ngake almami asoro ko kumede na jago asigira de ni bila la bara mina na doni sila ako agelende mo gono wu nyetu ci musalade no de chere la tibe mo gono aw faka sura a barake mina mi gono de nam bismillah wal muqimina sa'ida kullu mu'min إلى استمرارية الودادة مع الله وهم قد يودون الله سلجوا بغاهم والموتون
salde dina josembe fara ɲɔgɔn kan minnu ko mansubun alal madi jagoya mina segin ka dɔrɔn o de ma y'a faamu saliba bɛ salibaara bɛ kɛ a bɛ limaniya kɛ a bɛ jaga di a bɛ hiji a bɛ sun madama ni mɔgɔ donna sali la i k'a dɔn k'a fɔ i b'i don nin bɛɛ lajɛlen de la n'i ɲɛsin alikaba ma o ye hiju ye k'i yɛrɛ sɔmina ka bɔ dumuni ni mini ma o ye sun ye i ka kɛlɛma ɲuman minnu fɔ o ye sarakati ye i bɛ ka ala kɔfɔ min kɛ kuma na toujours o bɛ sunya ka taa ala ma ni ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu an bɛ jaga di nafolo de ye wal malu farul amal wal amal yahtaju ila waqt wal insanu hina yusalli yuzakki bil waqt bi ka waqti di jaga di wal insanu hina yusalli yasum an kulli al muhallilat وفي الصلاة الصيام واستقبل المسلمون البيت الحرام في كل صلاة فكأنه في هش إنما جاء ليلفتنا إلى أهمية هذه العبادة سلك وكوكا بوندي كسو ياسغرفوني يانو بسم الله الصلاة بسلك باوتنو والموتون الزكاة jagadila bula والمؤمنون lilimana jom bula بالله ulebe limana ni ala ye واليوم ani don الآخر don laban أولئك o tigila mɔgɔw سنطيعهم an bɛna olu sɔn أجرا baraji la aziman ka bɔn o ye alijana ye إنا an أوحينا an ye wahayi de إليك kana e ma lamini ma كما komi i n'a fɔ cogo min أوحينا an ye wahayi de إلى نوح kadɔrɔ nuhu ma والنبيين ani kadɔrɔ nabi ɲuman ma من بعده nin jigi kun ye jumɛn ye cɛ dɔ bɛ yen ko miskin ani adiyu olu ko muhamadu anw m'a dɔn an m'a mɛn ko ala ye fɛn jigin maaninfin dɔ kan musa tɛmɛnen ko walima u ka kuma ko lan numina bi laka hatta tunzil alaina kitabun minas samaa jumlatan wahida aw jenani nuhu ka nabi ɲuman ye an lamɛn to bɛɛ lajɛlen minnu fɔlen don aya kɔnɔ kitabu ma jigin nun kan ɲɔgɔn fɛ komi n'a ba jiginna musa ka ɲɔgɔn fɛ cogo min ko nuhu qaddamahu li anna awwal nabiyyin arsalahu Allah liyunzira an-nasa min ash-shirk nabiyin fɔlɔ min ni ala y'a jigin kama bali ka bɔ filan ka fiyama o y'ale de ye a ye san 1000 balo ani san 50 k'a sɔrɔ a sabalilen bɛ a ka mɔgɔw ka tɔɔrɔ kan a si ma jɛ o waati kɔnɔna na sɛmɛ min b'a ye o ma lafu ulul azimu fɔlɔ don ale de kɛra danfɛnw fa ye adama tɛmɛnen kɔ sabu maa maa bɛ dugukolo kan o bɛɛ y'ale denw de ye naam san 1000 ani san 50 عاش 1000 سنة و50 عاما نعم بسم الله من بعده عليكم فيه وأوحينا أي وايدي إلى إبراهيم إبراهيم ما وإسماعيل إسماعيل وإسحاق أن إسحاق ولفلا إبراهيم الدنيا ويعقوب أن يعقوب ويا مدين والأسباط أن يعقوب الدين فنا وعيسى أن عيسى وأيوب أن أيوب ويونس أن يونس وهارون أن هارون وسليمان أن سليمان وآتينا داود أن يدور الصوم زبورا فينا ورسلا زبور ديرا داود ما نعم لسباتين يعقوب ديوي يوسف يودوي وين نبي ماي كيرادو نتون نسا فونا بولوكا كولا وكان نبي ماي كوني نعم ورسلا yakuba yi a bɛ fɔ ale de ma ko israel o kɔfɛ yusufu o y'a den ye
وكوفي شعيب بن نويل وكوفي هود نعم هود بن عبد الله صالح بن عاصف موسى أن هارون إمران الدين أيوب دالم بوكا خضر ناصر نبي مدو داود بن عائشة سليمان دالم بوكا داود الدين وكوفي يونس بن متى وكوفي إلياس وكوفي ذو الكفل وين نبي من بلا جلي ومن فرا قرآن لا أبلا جلي إبراهيم الدين دي فنا بولا إدريس لا عن النوح عن هود عن اللوط عن الصالح نبي من مكة كمن عربو لا فدورو دي هود عن الصالح عن إسماعيل عن الشعيب عن محمد نعم نعم ورسلا أن يجروا قصصناهم أبعد أن يولوا كبار يقلا عليك إيقان من قول تكون نني ورسلا أن يجروا لم نقصصهم أمولوا كبار يقلا عليك إيقان وكلم الله موسى على موسى كما يونا تكليما كما يونا رسلا إذا بور من فوق سوران كمي أن بدورو دو كيري تالا dagali tala arameli tala suwan laifo senuyali tanuni wajuli kitabu de min vile ambulo ni karamoke odla ko zaburi o ta erede ay wajuli kitabu de manqulat ako manqulatuna al manqulat min az-zabur ya o ta erede ay wajuli kuma ude dawudu kira alayhi salam abi buka za kungo gono abi jo abi zabur kala de banizraga wa don kala bi jo kofe maw bi jo don kala kofe jinaw bi jo maw kofe shaytanu bi jo jinaw kofe bawam bina minu be kuluka bela jale mi jo anye kurlala kono billahi ala maliki kungolo la no kamami bebe lameni ke dawdo ka kalai ube kabakoya sabu ala kunye kan nyumandi alema aba musa la shari dondo alaikum mika qur'ani kala sufe ni kanyumanye dugu jele ala gara ko sallallahu alaihi wasallam iga kala ne jasuro de ako abiko mina fuye ngondo de ema kamini dawra dungu ka ngonula abu musa ko ninne ko ya donga fo ibi kallame ngumba nyege njogo nyumana ko sube nguminga nganja na ko sube kanga shena ko sube nam adma zabura taraka ba ko no wa tare wajili kuma farla ne nyoma badro ajutu mun bara ojuna kuma ajutu oh do bi ga disi ko disi wi do ya disi ko disi rusulan alay kirawci mubashirina ni oluye ni so jale bawe wa munzirina aha ne badal de ani ba ni bawe ya la yakuna hujjatun ya za dallu kanaje linnasi mawe ala allahi alaka ba'da ar-rusuli kirawci lengo wa kana allah ga ho mo do ga ko kiramana lilla ay o do ko zaman fatrati kiramana minuma ya ngala to lugon kirana na minuma no bana ya gada bi singa to ulema wa kana allah ta'ala gira azizan sai masa ya ga fangala hakiman masakiri benin ya ga barala lakin tumami nu yahudiyo ninga kabo ala kira ga nabi miyama kafiru ko yahudiyo ma aw bi shedi nam lakin hina qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yahud ala kira ko yahudiyo ma aw bi shediya ka fonne folembe aka kitabu kono ugo ayu anti shede no anti manifesti don ko wahi dira oma musa kofi dogo ko nyiningel kela ko arabu ka flanga fude bari ko ala grama an ye yahudiya nyininga kabo ema ane kabiga makangutuma uka kitabu kono
yahudiw ko ku ulu ku te don nin jigiraw de la wal maana kuma koro nu uye enakari ka kafiriya ni fenye no yo jigingana ema abatu ngalon tigera fenna nu yo fo uye ngalon tigi bari ala bi shedeya eye ni nabi nyimiyaye ani kiraye abi shedeya ni fenna o jigi kadro ema nam lakin ganulu bana Allah ala koni yashhadu ale bi shedeya ne ga nabi nyimiyaye bima ni fenye anzala anzala na yo jigin ilayka anzalahu ayo jiginde ilmihi na doniye wal malaikatu malaika o bi shedeya na yashhaduna lubela jere bi shedeya wa kafa awasara lillahi shahidan innal ladina aminu kafaru kafirera ni alai musaddu nuye mo bali an sabilillahi abo alaga dinama fadallu abado lu filila dalalan ba'idan nuru gajanchena innal ladina aminu kafaru kafirera wa zalamu nuye rondo yoni ega mangutu dogoli lam yakunillahu ala mage liyaghfira nabi yafa lahum uma wala liyadiyahum wala nabu kanda tariqan illa tariqa jahannama siratege de khalidina yume baade yuye fiha kunnana abadan bada wa kana dhalika yasiran finnogonde ala Allah ya ayuhan nasu ya magangau qad jaakum ar-rasulu abadi kira inna na umade bilhaqqi kira min gofura kafo abina kamin wati jan o kirain anana wani musu ainihin ni marifai ko ar-rasulu muhammadun sallallahu alaihi wasallam bilhaqqi anana aw mani ce min rabbikum kaba maru aminu den wari matosa ay limane asa khairan obige hirai lakum aw ma wa in takfuru nau kafiriyara fa inna lillahi ma iga do fembe la jelen be alai fi samawati me sangulula wal ardi ane femi me duguma golola wa kana Allahu ala kira aliman don gelai hakiman masakiri benenye ya lal kitabi ya linjili dungeo la taghlu akana dansago في دينكم akadina la ولا تقولوا akana foifo على الله ala kunga إلا الحق ko tiende إنما المسيح barkaden عيسى isa ابن مريم maryam den رسول الله ala ga kira وكلمته ga kira do وكلمته naga da kunya do ألقاها lase إلى مريم kana kerunga na maryam ma وروح nido منه kabo allah taala yorugo فآمنوا nindam fenye فآمنوا ay limaniya بالله nyalai ورسله anaka kirawo ولا تقولوا akanafu ثلاثة kuma wiye sabade Intahu. isana bana ala انتهوا ayo foli dabla خيرا obige herai لكم awma إنما الله innama ala إله batu fendo واحد batu fenjelen bew سبحانه seniya baye أن يكون ولد kake له abolo له ما fendum fembe la jelen dum bale de في السماوات be sangolola وما ani femi في الأرض magolola be ale ka dam feunde وكفى anaga jong anaga marari feun adentula وكفى awasara بالله وكيلا dabaye adishere يستنكف المسيح lan yastangifa limasihu barka den yere da yer fasade أن يكون ata yer ku jemunya agake عبدا jonye لله alai ولا الملائكة malika utu yere ku jemunya المقربون malika surunye ومن dambe يستنكف no ya yere ku jemunya عن عبادته kabo alaga jonyama ويستكبر ka bunya yere ma فسيحشرهم ala ku faranyonga إليه kadura ama جميعا ubela jelilla la فأما الذين amma mu'minu آمنوا nulu liman yara وعملوا الصالحات
jamaw baara ala bolu dafa u ka baaraw saraw la ala b'u jiri kabini a ka fisaw di ala amma mɔgɔ minnu n'olu yɛrɛ fasaya u yɛrɛ kunce bonya ala b'u lazaba lazabali la min tɔɔrɔ ka bɔ u tɛ jigidaba sɔrɔ u yɛrɛw ye n'amajɛnɛ ala ye wala dɛmɛbaga ya maw abadi dalu jɛlɛ nana aw ma ka bɔ aw ma yɔrɔ ye muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam وأنزلنا نورا إليكم مبينا بغلن القرآن فأما الذين آمنوا لمن يرى بالله واعتصموا تغنى به عليه فسيدخلهم واجب على بنو لولادو في رحمة هنلا منه تبو على رو أرجاني وفضل أني فسهم ديا ويالا يلي ويهديهم على بوكاندا إليه كدا على إما صراطا مستقيما يستفتونك مولامين يبي كنا فنيني yoro janje tala kalalati yoro janje tala anyo an jabiru ka kisa fawi kuma da minala kira saljita ka jimbo mana a farguluka mana ka jiccincu a farguluka nam yastafutunaka ubi kuna fonnini afo ko Allahu ta'ala ala bi au kuna fani yoro jance dala ni mogodo halaka na fatura laysa waladun idende law bamba do bulu wala ukhtun na balma muso babulu wala nisfu ma wayni aw abin ube fani bala ibe ube fala uti bala fala nisfu ma fen lanje be balma muso yin taraka ni suyo to wawa balma ken yarsuha ale be balam muso nga ken bela jenda illam yakun waladun demake balma muso bolo kanata ni balma ukera sinataini balam muso ukera balam muso filaye walau ma sulaka lani tabana filabu filaye mimma tamini finna taraka ma fawi go wayin kanata sinataini falau masulzani anye demuso fila sumani nunde odi ko so yinno amma fawqa en fajjar nam ni kida de ngera ikhwatan balmaude rijalan sewu nisani muso misalin zaraine musuman fila ni ro ma hajabe lizakari chekelenye yubayinullahu Allah ta'ala bi bangalige lakum awye akadina sharia tadillu akana na siligoyi wallahu ala aliman don gelado ni bembe la jelenye